Wando ambaki kadi Horon TV kanubaga bɛɛ lajɛlen ma. Aw ni ce a ka danaya la. A kɛra diɲɛ fan o fan fɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye. Aw bisimila yelen jɛmu kɔnɔna na. Ko dɔnbaliya ye dibi ye wa dibi jugu belebele. Walasa k'aw bɔ o dibi kɔnɔna na a y'aw sɔgɔ yelen jɛmu kan na. N'Ala sɔnna ma a tɛ fɔ aw jigi kɔ. Barisa yelen ale de ye kalanbulon ye min bɛ aw kalan ka to fo aw sigiɲɔgɔn la. Mɔgɔ tɔw bɛ taa kalanbulon na mais an ka kalanbulon de bɛ aw sɛgɛrɛ fɔ ka so. A y'aw sɔgɔ a jɛmukan in na n'Ala sɔnna ma a bɛ faamuyali caman sɔrɔ. O de la bi an ye thème dɔ ta thème min bɛ malien den bɛɛ lajɛlen concerné ni o ye environnement ye. N'an ko environnement o ye an ka sigida ye. Sigida an kan ka a minɛ cogo jumɛn na? Sigida bɛ lakana cogo jumɛn na? Sigida lakanabaliya a bɛ se ka kɔlɔlɔ jumɛn se anw ma fo ka taa se ani an masuru ɲɛmɔgɔw ale ni an ka kɛnɛya yɛrɛ ma. Donc o bɛ na kɛ an ka hakili jagabɔ ye bi. Walasa ka se ka o hakili jagabɔ kɛ an ye ci bila mɔgɔ ma walasa an n'u ka baro kɛ ni ale ye an balimakɛ Bekayi Kamara. Bekayi Kamara ale bɛ émission yɛrɛ kɛ émission min bɛ sigida lakanali ko fɔ radio Tisa na. Bekayi i bisimila an ka plateau sanfɛ. Saha Sidi n bɛ foli di aw yɛrɛ ma n weleli la vraiment n bɛ foli belebeleba d'aw ma ka télé promoteur la du moins ka na baarakɛ ɲɔgɔn tɔw bɛɛ lajɛlen na n bɛ foli belebeleba d'aw ma. Ok ayiwa an yɛrɛ ka foli b'i ye ka sɔn ka na an ka wele jaabi o ye baara ye maa bɛ fɔ baara min na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ a ye cogo min na bi an bɛna kuma environnement kan. N'an ko environnement o ye sigida ye. An bɛ sigida min na kɔni sigida in an kan k'a minɛ cogo jumɛn na donc o bɛna kɛ an ka hakili jagabɔ ye. Ayiwa Bekayi kuma ɲɛbila la an bɔra k'a fɔ sisan ko émission b'i bolo i bɛ émission kɛ sigida yɛrɛ kan. Sigida kan ka lakana cogo jumɛn? Sigida kan ka minɛ cogo jumɛn maliyɛnw fɛ? Mun yɛrɛ ye e yɛrɛ bila ka se ka o émission choisi dɛ? Ok Kunta ɲininkali diyara n ye. Kun min ye ne bila ka environnement choisi ni an b'a fɔ ma ko sigida lakana dɔwɛrɛ tɛ sigida yɛrɛ kabiri n ka dɔgɔn sigida lakana ka di n ye. Tubabuw b'a fɔ ko nature ka di n ye. Bon o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kalanw kɛlen ka faamuyaw sɔrɔ ka ko dɔn n nana ye sigida kanu min bɛ n na kodɔnnaw y'a jate minɛ fɛnɛ k'a fɔ sigida c'est à dire n'a lakanana o de ka ɲi a n'a kɔnɔfɛnw bɛɛ lajɛlen ma. Donc o de ye a kanu tɔ bonya yɔrɔ donc n sɔrɔla ka wuli o la ka a lajɛ n bɛ se ka dɛmɛ min kɛ environnement ye pour que mɔgɔw yɛrɛ bɛ se ka a lakodɔn mɔgɔw bɛ se ka a protéger n'o ye ka a tanga cɛnni ni fɛnw ma cogo min na o kun de ye n ka kɔnba kɛ ka taa radio ni fɛnw na pour que environnement bɛ se ka kisi. D'accord. Ayiwa ko diɲɛ ye sabu ye wa ko bɛɛ lajɛlen fɛnɛ ye sabu ye ko foyi tɛ yen nɔ k'a bɛ kɛ ten gansan. Ayiwa an bɛ waati min yɛrɛ la ni o ye Bamako ye parce que n'an kumana an b'a daminɛ an kɛrɛfɛla na fɔlɔ o ye Bamako ye. Ayiwa e yɛrɛ ka jateminɛ ye jumɛn ye Bamako yɛrɛ sigida yɛrɛ kan parce que n'an ko sigida an ka kɛrɛfɛlanw b'a la an ka sokɔnɔnaw bɛ yen kare kɔnɔnaw bɛ yen fo ka taa se an ka bajiw minnu bɛ yan olu bɛ yen fo ka taa se an ka kungo kɔnɔnaw ma e ka jateminɛw ye jumɛn ye? O ɲininkali diyara n ye. N'i ye Bamako lajɛ a n'a a lamini i b'a ye dɔ kɛra mais halisa belebeleba b'a jɛ ka d'a kan n'i ye Bamako yɛrɛ kɔnɔna lajɛ normalement mɔgɔw kan ka misali de ta Bamako kan n'o ye région ni yɔrɔ tɔw ye parce que Bamako ye faaba ye mais ni i y'a lajɛ Bamako yɛrɛ kɔnɔna la a camancɛ yɛrɛ la i b'a ye nɔgɔ ka ca Bamako camancɛ la kojugu. O ye kelen n'i y'a jate minɛ ba jeliba min fɛnɛ bi tɛmɛ Bamako kɔnɔna fɛ donc n'i y'a jate minɛ o ji in fɛnɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔw kɛn bɛ ka yen kɛ ɲamanbɔnyɔrɔw de ye. Ɲaman caman ni fɛn kuntanw caman de bi fili ba jeliba in na donc o bɛɛ ye kɔlɔlɔ dɔ ye. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen i b'a ye Bamako yɛrɛ kɔnɔna fɛnɛ na i b'a ye mɔgɔw kɛn bɛ ka a kɔnɔna yɛrɛ kɛ bagan marayɔrɔ ni fɛn caman bɛ yen fɛn minnu bɛ yen ni a bɛ se ka sigi gɛlɛya kosɛbɛ sigi kɔnɔmɔgɔw yɛrɛ ma donc o caman de bɛ Bamako kɔnɔna la. Bon min y'a laminiw ye a laminiw ye kɔ minnu bɛ yen ani kungo kɔnɔnaw tɛ sa nka a laminiw n'i y'olu fɛnɛ jateminɛ i b'a sɔrɔ o caman fɛnɛ tiɲɛnen don k'a sababu kɛ sigi jogojuguya ye c'est à dire sigi kɛcogo man ɲi ka d'a kan yɔrɔ dɔw bɛ yen c'est à dire olu réservélen don nature ye
olu tɛ se ka bali par exemple i b'a fɔ ko jifolon bon o jifolon ninnu caman bɛ yen i b'a sɔrɔ adamadenw yɛrɛ tan bɛ a yɔrɔ ninnu jɔ bon bamananw dun b'a fɔ ko ji t'a tɛmɛsira bila bon ni jifolon ninnu jɔra donc a bɛna ni kasara wɛrɛw ye bon o degun de bɛ Bamakɔ kosɛbɛ vraiment ne ka yeta la o degun de ka ca je kunta ayiwa boli kuma dɔn ale ka fisa ni n sen ka di ayiwa an filɛ ka minnu fɔ nin ni sigida nɔgɔra bɛɛ b'a dɔn nɔgɔ kɔni kɔlɔlɔ kɔni caman b'a la a ma se hali an ka dɔ wɛrɛ fɔ fɛn min ye bana kɔni ye yɛrɛ o bɛ bɛɛ kɛnɛ kan surtout pali ni bana wɛrɛw bɛ yen nɔ min bɛna ni ninakili banaw ye bon Bamakɔ dun an y'a ye poussière bɛ Bamakɔ kojugu hali i mana bɔ n'i ka fini ye mobilitigiw kɔni olu lafiyalen don mais an minnu ta ye moto ye an kɔni mana bɔ n'an ka fini ye ayi a bɛ kɛ i n'a fɔ i bɔra dugu jukɔrɔ e yɛrɛ bolo mun de nana ni nin yɛrɛ ye Bamakɔ yɛrɛ juste bon Bamakɔ poussière bonyani n'i y'a jateminɛ i b'a sɔrɔ sira ko b'a la bon sira b'a la ka d'a kan sira minnu ni bolimafɛnw bɛ boli u kan i b'a sɔrɔ sira ninnu dɔw bɛ yen o wulilen don bon o yɔrɔ minnu wulilen don i b'a sɔrɔ ni samiya wagati tɛ yɔrɔ ninnu buguribilen de bɛ k'u kan ni mobiliw tɛmɛna ou bien ni motow tɛmɛna donc a bɛ gangan na wuli donc o bɛ gangan bonya bon o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen i b'a sɔrɔ ni a jateminɛ an ka sigida yɛrɛ kɔnɔnaw la sigidala mɔgɔw kan ka fɛn dɔ kɛ ni an b'a fɔ o ma ko ka u bolo fara ɲɔgɔn kan ka jɛw kɛ pour que ka se ka sigida la baara min b'a to sigi ɲuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min na en terme de santé kɛnɛya yɛrɛ kɔnɔna la n'o ye ka sigida la saniya bon o fɛnɛ fanga dɔgɔyalen don kosɛbɛ o fanga dɔgɔyalen don ka d'a kan ni poussière bɛ wuli kuma bɛɛ fɛɛrɛ dɔw de kan ka tigɛ hali n'a ma kɛ gouvernement ka fɛɛrɛ ye sigidala mɔgɔw yɛrɛ fɛ pour que k'u ka kɛnɛya la kɔlɔsi donc dɔw bɛ se ka kɛ hali ka u bolo fara ɲɔgɔn kan donc ka to ka yɔrɔ ka arroser ou bien ka u bolo fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ ka pavéw da dɔɔni dɔɔni donc min se bɛ k'u la o bɛɛ bɛ se ka dɔɔni bɔ poussière la min bɛ se ka na ni kɛnɛya ye bon ne hakili la ni o fɛn ninnu tɛ yen dɔ de bɛ fara a kan parce que gouvernement ka sira dilan ni fɛnw ye programme ko de ye donc tant que o ma kɛ vraiment a ka gɛlɛn ayiwa Bekayi halisa an bɛ taa ɲɛfɛ ni an ka baro ye n'an y'a lajɛ an ka Mali sariya sunba yɛrɛ ni o ye wele ko constitution n'i y'a article 15 ta k'a lajɛ a fɔlen don ko sigida lakana o ye an bɛɛ lajɛlen de ma wajibi ye gouvernement sen b'o la ayiwa dugudenw yɛrɛ sen b'o la mais tila ka taa ye an ka sigida de minɛlen bɛ a bɛ nɔgɔ wa fɛn mara bɛɛ bɛ k'a kɔnɔ bon kuma dɔ i b'i yɛrɛ ɲininka jɔn de kan ka baara n'i ye dugukɔnɔdenw ɲininka olu b'a fɔ ko non gouvernement de kan ka baara bon ni gouvernement fana ɲininka olu bɛ taa ka taa ko wɛrɛ f'i ye mais mun de nin hakilina in nana don anw yɛrɛ la ka se fo nin niveau ma tan d'accord Sidi ala ka sababu ɲuman d'an ma amin ɲininkali in ɲara kojugu ka d'a kan sigida n'i y'a jateminɛ sigida a bɛ labaara ɲɛmɔgɔw fɛ nka minnu yɛrɛ bɛ sigida kɔnɔ olu fana jɔyɔrɔ b'a la olu jɔyɔrɔ b'a la n'i ye ne ɲininka nin fila bɛ kan ka a ka baara kɛ nin fila bɛ kan ka baara kɛ minnu bɛ sigida kɔnɔna la donc olu kan k'u jɔyɔrɔ fa minnu fana ye an marabagaw ye donc olu kan k'u jɔyɔrɔ fa ni o fila farala ɲɔgɔn kan donc a ka ca ala fɛ solution bɛ sɔrɔ a la voilà donc voilà ne kɔni hakili la ça doit être comme ça ayiwa o bɛna to an bɛna misaliya damadɔ ta sisan an ka hakili jagabɔ olu kan bamananw ko ten ko tɔ minɛ waati o ye nɛnɛ de ye ni i ma tɔ minɛ nɛnɛ la ni o tɛmɛna kɛ ta minɛli bɛ gɛlɛya an b'a ye san o san inondation ji bɛ lɔgɔla ka taa a bɛ tiɲɛni kɛ mais o samiya bɛ tɛmɛ samiya wɛrɛ tuguni yala an ka précaution ta an b'a ye o kelen bɛ to tuguni hali o donna an kɔrɔ dimanche tɛmɛnen san nana Bamakɔ yɔrɔ dɔw la y'a ye ji sigira gidɔrɔn fan bɛɛ fɛ ko tɛmɛli gɛlɛya bon an b'a sigi k'a lajɛ fɔsew girilen don fɛnw girilen maa si t'a dɔn min kan ka min kɛ n bɔra k'a fɔ sisan gouvernement t'a ka kɛta kɛ population t'a ka kɛta kɛ waati bɛɛ an b'a sigi k'an tɛgɛ da sen kan ji ye tiɲɛni kɛ n'an y'a sigi k'an tɛgɛ da sen kan ten est ce que a bɛ na ɲɛnabɔ jɔn kan ka wuli ka jumɛn kɛ juste a ka gɛlɛn bon nin yɔrɔ la gouvernement kan ka camanba de kɛ sigidala mɔgɔw kan ka dɔ kɛ mais gouvernement kan ka camanba kɛ mais an bɛ dɔɔnin fɔ a fila bɛɛ kan an bɛna sigida la n'o y'an yɛrɛ nakɔrɔla ye n'i ye a jateminɛ
inondation in a sababu caman ye komi n y'a fɔ n ka kuma tɛmɛnenw na mɔgɔw bɛ jisira ninnu de jɔ très généralement parce que jisira ninnu fɛnnen don jisiraw bɛ bɔ a yɛrɛ ma kabini mɔgɔw ma yɛlɛma yɔrɔ la maintenant ni mɔgɔw yɛlɛmana mɔgɔw kan ka jisira ninnu de tɔ labɛn pour que ka ji nali nɔgɔya ji bolo sirako nɔgɔya ji bolo quoi bon mɔgɔw t'o kɛ mɔgɔw bɛ yɔrɔ ninnu u bɛ nata ka yɔrɔ ninnu san k'a jɔ bon ni ye yɔrɔ san k'a jɔ ni ji binna donc sira in bilali ka gɛlɛ a bolo n'a dun ko k'a b'a bila ka sira wɛrɛ bɔ donc o de bɛna ni inondation fanba ye bon maintenant o la sisan ni sigidala mɔgɔw m'o faamuya minnu kɛn bɛ ka u mara ni mara b'u bolo donc olu de kan ka wulikajɛ kɛ o niveau la donc k'a lajɛ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen ji folon kana feere mɔgɔ ma u ka kangari da maire ni u baarakɛɲɔgɔn bɛɛ ye yɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen k'a fɔ ni jisiraw don donc o yɔrɔ ninnu ka to yen distance minnu kan ka bila mɔgɔw ni kɔ folon ni fɛnw cɛ donc olu ka respecter et puis minnu jɔlen don u ka disposition ta pour que olu bɛ se ka bɔ yen dɔ bɛ se ka bɔ inondation na parce que minnu kɛn bɛ k'u ka wari don a la n'a fɔra k'olu yɛrɛ ka bɔ u yɛrɛ la o civisme t'an anw na quoi a ma nɔgɔn donc o yɔrɔ la gouvernement kan ka belebeleba de k'o yɔrɔ la et puis o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen i y'a fɔ min ye an ka fonds kɔnɔnaw ni fɛnw ye tiɲɛ yɛrɛ la gouvernement kan ka i jɔyɔrɔ la o niveau ninnu na pour que ka se ka caniveau ninnu labɔ parce que ni caniveau ninnu mana bɔ o de bɛna ni ji yɛlɛnni ye goudron kan o de bɛna ni ji ye ka tiɲɛni ni fɛnw kɛ bon vraiment olu baara ninnu kan ka kɛ gouvernement fɛnɛ fɛ comme gouvernement tɛ o kɛla ka s'a dan na u bɛ dɔ kɛ mais n'i y'a jateminɛ o tɛ kɛla ka se a dan na a tɛ kɛ a kɛcogo la quoi donc ne hakili la olu de nin baara ninnu de kan ka kɛ pour que ka se ka inondation bali bon tant que ninnu ma kɛ a ma nɔgɔn monsieur Kunta a ma nɔgɔn parce que hali sini i b'a ye mɔgɔw bɛ sira ninnu jɔ la bon i b'a sɔrɔ a dɔw la papier bɛ dɔw bolo dɔw la papier t'u bolo i b'a sɔrɔ dugumɔgɔw ka dilen don mais dɔw yɛrɛ la i b'a sɔrɔ mairie ka papier b'u bolo bon a faamuya ka gɛlɛn dɔɔni voilà c'est pourquoi n'a fɔra ko mairie ka baara kɛ souvent gɛlɛya b'a la voilà ka d'a kan i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ kɔ kɔnɔ papier de b'u bolo u b'a fɔ ko f'u ka recaser bon recasement ni fɛn ninnu a bɛ temps ta voilà donc fɛnw bɛ don ɲɔgɔn na donc ji bi continuer ka tiɲɛni kɛ d'accord voilà ayiwa bon Mali gɛlɛya dɔ fana ye fɛn dɔ ye u b'a fɔ ten dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la mais maa si de tɛ sɔn ka jɔ i ka jalaki kɔ bɛɛ bolo ko dɔ wɛrɛ de nɔ don e filɛ ka fɔ nin gouvernement kan k'a ka kɛta kɛ mais ni gouvernement ka kɛta kɛ jɔn de kan ka se ka gouvernement wajibiya k'a ka kɛta kɛ sigidaw fana na an b'a ye association bɛ yen denmisɛnninw ka association bɛ yen musow ka association bɛ yen nɔ association baden bɛ yen mais bɛɛ b'i sigi association kɔni créera mais bɛɛ b'i sigi ka ɲɔgɔn lajɛ n'a y'a kɛ ɲɔgɔn lajɛ ten ko a bɛ ɲɛ kuma dɔw la dɔw bɛ wuli u bɛ journée de salubrité kɛ tile kelen baara est-ce que tile kelen bɛ se ka kɛ jɛya donc ko bɛna sigi ɲɔgɔn kan cogo di a ma nɔgɔn monsieur Kunta nin yɔrɔ in kan ka fɔ ka walawala ka d'a kan an ka association caman bɛ yen i b'a sɔrɔ a tɔgɔ ka di mais a baara kɛli la problème caman b'a la i b'a fɔ i yɛrɛ ye misali min di sisan association dɔw bɛ yen surtout minnu yɛrɛ bɛ environnement kan dɔw bɛ yen u bɛ assainissement kan i b'a sɔrɔ n'u ye activité kelen kɛ ka fila kɛ u bɛ mɛn ka sɔrɔ u ma dɔ wɛrɛ kɛ bon o yɔrɔ la o ye faamuyabaliya ye parce que yanni i ka fɛn créer fɔlɔ i bɛ k'a créer kun min na donc o kun in ne hakili la i kan ka baara kɛ n'o de ye mais très généralement an ka association minnu bɛ yen n'u bɛ créer a bɛ créer wariko ni fɛnw de la bon c'est à dire o tɛ objectif kɔnɔna la mais ni o sɔrɔla dɔrɔn donc ɲinɛ bɛ kɛ baara kɔ quoi sinon ni i ye association créer ka yɔrɔ lajɛya ka yɔrɔ saniya o de ka fisa environnement ma o de bɛ fiɲɛ ni fɛnw di environnement ma o de ka ɲi mais ni e ye association créer o kama ne hakili la donc hali ni mɔgɔ ma e fɛn i kan k'a dɔn i yɛrɛ ye k'a baara kɛ i yɛrɛ ye donc a kan ka programmer quoi voilà donc kalo kɔnɔ a kan ka min kɛ san kɔnɔ a kan ka min kɛ donc a bɛɛ kan ka programmer
donc a tɛ se mɔgɔ k'a fɔ a ye na an fɛ ou bien aw yɛrɛ ka wuli bi bɔ an ka taa kɛ monsieur Kunta ka da la parce que mɔgɔ don a dɔnnen don non c'est bon a caman bɛ ten de quoi voilà o de b'a to a baara ka gɛlɛn sinon ni gouvernement y'a ka baara kɛ pour que ka baara tɔ ɲa gouvernement bolo donc sigidala mɔgɔw de bɛ se k'o kɛ association minnu bɛ yen ani minnu yɛrɛ bɛ sigida la donc olu de bɛ se ka baara in tɔ kɛ ani ka pression kɛ gouvernement da la pour que a bɛ se ka continuer k'a kɛ voilà. Ayiwa Bekayi ayiwa halisa n'an bɛ taa ɲɛfɛ an b'a mɛn terme wɛrɛw bɛ yen nɔ min bɛ fɔ kosɛbɛ parce que Mali yɛrɛ la an ta kelen bɛ an bolo dɔɔni dɔnkoma de a tɛ se ka don ka taa ɲɛfɛ a tɛ se ka don ka taa kɔfɛ an bɔra ka samiya fɔ sisan ni samiya wulila kara ni funteni fɛnɛ nana o fana y'a dama kara ye donc a waati si kɔni finalement a si ma ɲi anw ma bilen parce que avec le réchauffement climatique an y'a ye funteni bɛ bɔ Mali kuma dɔ la yirisuma la ko 45 degré o bɛ kɛ Mali kɔnɔ mais bɛɛ bɛ sigi k'a lajɛ an tɛ fɛɛrɛ foyi tigɛ ko jumɛn kan ka se ka kɛ walasa o fɛɛrɛ ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye funteni na an bɛ se ka a kunbɛn cogo min na o kɔni tɛ kɛ yiri minnu fɛnɛ b'an ka sigidaw la n'o tun bɛ sigidaw la ka na an bɛ ka don olu bɛɛ la k'olu bɛɛ fɛɛrɛ tigɛ malgré que services bɛ yen nɔ n'o ye eaux et forêts ye ka se k'olu lakana o fɛnɛ tɛ ka se ka mago ɲɛ ayiwa bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ou bien tubabuw fɛnɛ b'a fɔ ten cogo la ko mieux vaut convaincre que de vaincre i ka se maa la hakili la ko a bɛ se ka se a la fanga la sisan an bɛ se ka kɔlɔlɔw f'u ɲɛna cogo jumɛn kɔlɔlɔ jumɛn b'a la pour que ka se k'o dɔn u k'a dabila n'u yɛrɛ ye. Ok monsieur Kunta n'i y'a jateminɛ an donna funteli la kaban donc funteli commencera ka a ka baaraw daminɛ i b'a ye gɛlɛya caman bɛ funteli kɔnɔ donc a bɛ santé touché kosɛbɛ parce que funteli fɛ maliyɛn bananen ka ca mais n'i y'a jateminɛ mɔgɔw kan ka solution jumɛn sɔrɔ a la n'o ye a fantanama ye o de ye bɛɛ k'a lajɛ ka se ka yiri dɔ turu k'o matarafa parce que n'i y'a jateminɛ funteli mana bonya togo o togo ni yiriw bɛ yen minnu bɛ suma nati donc fiɲɛ kalaman minnu bɛ na donc u b'o suma dɔɔni mais ni a kɛra yiri yɛrɛ tɛ yen fiyewu donc funteliko a solution ka gɛlɛn bon maintenant o la mun de bɛ se ka fɔ gouvernement bɛ se ka politique dɔ de ta ka jigin collectivité fan fɛ o k'a lajɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye yɔrɔ san n'i bɛna jɔ donc i k'a lajɛ i ka yiri dɔw turu i ka yɔrɔ da la voilà donc a ka kɛ bon hali n'a ma kɛ de façon obligatoire parce que o man ɲi man di mɔgɔw ye mais mairie ka suivi ni fɛnw k'a la minnu bɛ yen n'u ye yɔrɔw san ni yiriw b'u ka da la n'u b'u ka yiriw entretenir mairie k'a lajɛ u ka taxi n'u ka fɛn ninnu comme u ka terme ka ca en termes de revenu la u k'a lajɛ u ka dɔɔni b'olu ta la pour inciter les autres aussi à faire la même chose k'u kelenw kɛ donc n'o kɛra sa i b'a ye yiriw bi caya donc caman funteli kɔni a bɛ se ka kunbɛn a bɛ se ka kunbɛn voilà bon maintenant ne hakili la o y'o yɔrɔ ye bon maintenant n'i ye kɔfɛlaw jateminɛ parce que nin ye sokɔnɔna ye nin y'an nakɔrɔla ye mais kɔfɛla ninnu na yiri u bɛ kungo jeni minnu kɛ vraiment dɔ kan ka b'u la u kan k'a dabila yɛrɛ de parce que ni n ko ka dɔ bɔ a la normalement a kan ka dabila mais comme a dabilani faamaw b'a kɛlɛ la a mɛnna a ka gɛlɛn sinon u kan ka dabila parce que tant que u ma dabila c'est à dire ja in dɔ bi fara kan de a bɛ camanba de fara kan donc u k'a lajɛ ka politique dɔ bila sen kan min fana bɛ se ka yɔrɔ jeni dabila voilà ne hakili la ni olu kɛra o ye a fanta solution ye caman bɛ se ka nɔgɔya funteliko la. Ayiwa d'accord o b'a to an bɛ don solution yɛrɛ kɔnɔna na i b'a fɔ ten ko mais obligatoire nin ko man di mɔgɔ ye kosɛbɛ mais bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko sunɔgɔbatɔ o wuli ka di mais tugubanci o tɛ wuli dɛ parce que n'i ye bɛɛ to i yɛrɛ ma Mali in kɔnɔ yan nɔ hali ni y'i sigi k'a fɔ dɔw tɛ a kɛ n'u yɛrɛ ye tant que ni i ma fɛn yɛrɛ fanga yɛrɛ da yira olu la bon maintenant o b'a to an bɛ don solution kɔnɔ e yɛrɛ bolo fɛɛrɛw bɛ se ka kɛ jumɛn ye walasa ka mɔgɔw yɛrɛ hakili lata an ka environnement kan u ka se k'u wasa don environnement na. D'accord monsieur Kunta o fɛɛrɛ dɔ ye i b'a fɔ ko an filɛ min kɛnɛ kan n'o ye Hɔrɔn TV ka émission lumière ye parce que u kan ka émission ninnu valoriser
surtout minnu bɛ yen n'u bɛ kuma environnement kan ne bolo kan ka multiplier k'a caya et puis n'a bɛ kɛ yɔrɔ minnu na gouvernement k'a lajɛ ka dɛmɛ ni fɛnw kɛ pour que mɔgɔw bɛ se ka sensibiliser ka ɲɛ parce que diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn n'i b'a kɛ o b'a sɔrɔ i bɛ environnement de la environnement min ni a lakananen don n'i y'a ye tubabuw b'an da fɛn caman na ne hakili la u ka environnement ko b'u bolo u b'a fɔ ko diinɛ de u tɛ kulonkɛ environnement na bon o faamuya kelen an kan k'o de sɔrɔ k'a dɔn n'i y'a ye i bɛ fɛn o fɛn kɛ i bɛ k'a kɛ yɔrɔ min na a yɔrɔ lakananen de don sinon n'a lakananen tɛ a baara ma nɔgɔn bon maintenant o la sisan gouvernement kan ka politique dɔ de bila sen kan komi n y'a fɔ cogo min na politique min sensibilisation ka ɲi mais u k'a lajɛ fɛnɛ sensibilisation kɔfɛ k'a lajɛ ka jigin mairie ka bolo kan parce que an ka collectivité ni population de ka surun kosɛbɛ ni ci bɔra sanfɛ ka na collectivité yɔrɔ la collectivité fɛnɛ k'a lajɛ u ni population cɛ donc u ka sigi u ka kuma u k'a lajɛ ka environnement nafa fɔ mɔgɔw ɲɛna c'est vrai a bɛ fɔ mais halisa u ka gɛrɛ population na k'a ɲɛfɔ ka ɲa ne bolo o de ka ɲi o bɛ se ka kɛ solution b'a la parce que k'a fɔ ka tɛmɛ ten dɔrɔn comme i y'a fɔ cogo min na fɛn t'a la donc o man ɲi donc hali n'a ma kɛ diyagoya ye parce que an y'a fɔ cogo min na diyagoya ye a ma nɔgɔn mais u bɛ se ka fɛn dɔw bila sen kan min bɛ se ka mɔgɔw lakɛ environnement la kisili kan ka sɔrɔ a ma kɛ ni diyagoya sira ye o politique caman bɛ yen gouvernement tɛ dɛsɛ o la o gouvernement tɛ dɛsɛ o la o caman de bɛ yen voilà ne kɔni bolo a kan ka kɛ ten de pour que solution ka sɔrɔ a la voilà sinon ni a danna nin dɔrɔn ma voilà mɔgɔw ta nafa ye kosɛbɛ quoi d'accord i n'a fɔ n y'a fɔ an ka kuma daminɛ cogo min na n ko an ka Mali constitution n'o ye sariya sunba yɛrɛ ye o y'a fɔ environnement lakana bɛɛ lajɛlen ka hakɛ de don bɛɛ lajɛlen fɛnɛ ka devoir de don barisa gouvernement ka rôle i bɔra k'olu fɔ sisan mais fɛn min an yɛrɛ population ye an ka kɛtaw kan ka se ka kɛ jumɛn ye a ko la voilà population ta ye min ye o ye fo bɛɛ ka dɔn k'a fɔ i bɛ sigida min na i ka sigida a kan ka lajɛya pour que e yɛrɛ bɛ kɛnɛya ɲuman sɔrɔ fɔlɔ voilà parce que i bɛ fiɲɛ min sama i bɛ ji min min ani i bɛ dumuni minnu kɛ bon nin bɛɛ kan ka kɛ fɛn sanumanw de ye donc fo sigidala mɔgɔw yɛrɛ k'o de dɔn voilà parce que o fɛn ninnu c'est vrai gouvernement kan ka a kan ye a baaraw kan ye mais fo sigidala mɔgɔw k'a dɔn de k'a fɔ olu yɛrɛ kan ka nin ɲini u yɛrɛ bɛɛ kan k'i yɛrɛ ni kisi quoi bɛɛ kan k'i yɛrɛ ni kisi donc o la sisan i bɛ sigida min na a kan ka daminɛ e yɛrɛ fɔlɔ la fɔlɔ k'a daminɛ i siyɔrɔ la i ka du kɛnɛmana ani i ka bulonda ani i ka jamajɛyɔrɔw ka sɔrɔ ka bɔ ka taa yɔrɔ tɔw la donc bɛɛ de kan ka nin kɛ i kungo ye k'a kɛ i b'a fɔ ko i yɛrɛ ta don i b'i ka so i ta ye cogo min na i bɔra fɛnɛ o y'i ta ye ten moi je pense que n'a kɛra ten a ka ca ala fɛ solution bɛ sɔrɔ a la mais caman de bɛ u ka so kɔnɔnaw géré i b'a sɔrɔ bulonda u mago foyi t'o la voilà ka d'a ka so kɔnɔna voilà ni wulila sɔgɔmadanin fɛ i b'a ye kariw furan dɔ ka bila ɲɔgɔn na non si de o tun cɛ ka ɲi dɛ wallahi f'i bɛ content i b'a sɔrɔ kare kɔnɔnaw jɛlen don musokɔrɔbaw b'a furan k'a bila ɲɔgɔn na bon olu y'a dɔn k'a fɔ u bɛ sigida min na k'a sɔrɔ a dɔw ma kalan janba yɛrɛ kɛ dɔw yɛrɛ ma kalan yɛrɛ a caman yɛrɛ de ma kalan mais olu y'a dɔn k'a fɔ sigida n'i y'a lakana fɛn bɛɛ de bɛ sɔrɔ kɔnɔ donc olu tun b'a lakana mais sisan an minnu kalanna ka kodɔn i b'a sɔrɔ fɛn caman développé anw ka tile la mais i b'a sɔrɔ anw de bɛ bɔ ni jinɔgɔw ye dɔrɔn k'a bɔ kare kɔnɔnaw la an de bɛ bɔ ni ɲaman ye dɔrɔn k'a bɔn donc vraiment o de y'a gɛlɛyaba ye donc siyɔrɔnin in dɔrɔn tɛ siyɔrɔ dɔrɔn tɛ du kɔnɔna dɔrɔn tɛ mais kare kɔnɔna o kan ka fara kan ani an ka bɛɛjɛyɔrɔ kan ka fara kan hali service kan ka fara kan voilà donc ne hakili la ni sigidala mɔgɔw y'o kɛ voilà a bɛ baara nɔgɔya gouvernement bolo d'accord voilà ok donc o ye sigida ye maintenant n'an taara baji ko niveau la an y'a fɔ sɔn ba joliba min bɛ anw fɛ yan nɔ i b'a ye degun caman bɛ ba joliba in kan galadonnaw bɛ yen nɔ olu b'u ka galaji bɔ ka taa bɔ a la mɔgɔ wɛrɛw bɛ taa fɛn wɛrɛw k'a la wa hali minnu yɛrɛ ka baara ye fura ko ninnu bɛ taa furaw ni fɛnw fili olu bɛ se ka solution bɛ se ka sɔrɔ olu niveau la cogo di fɛn min ye ba lakanali voilà bon au niveau là autorités kan k'u jɔ u jɔyɔrɔ la parce que sensibilisation bɛ k'o la an b'a mɛn kuma bɛɛ ji ba jeliba a nafa ka bon
parce que hali wagatini na jateminɛ yɛrɛ k'a fɔ an ka jɛgɛw dɔgɔyara bon kun wɛrɛ t'a la ninnu de don ka d'a kan fɛn minnu bɛ kɛ ji la a man ɲi ji kɔnɔ fɛnw ma donc fɔlɔ jɛgɛ minnu ni fɛn minnu tun bɛ sɔrɔ sisan u t'a la ka sɔrɔ donc population yɛrɛ kan k'o jateminɛ k'a fɔ fɛn dɔw bɛ yen o man ka kɛ mais ni mɔgɔ bɛ baara kɛ la ni a bɛ wari sɔrɔ a la donc minnu b'an an kunna donc n'olu ma wuli ka jɔ k'o la ka sanction dɔ t'o la ne hakili la a bɛ continuer parce que olu bɛ wari sɔrɔ a la donc hali ni jɛgɛ gɛlɛyara u bɛ wari min sɔrɔ u bɛ tila ka jɛgɛ san o la donc u t'a dabila donc au niveau kɔnɔna sanction dɔw kan ka ɲini autorité fɛ pour que mɔgɔw ka se ka galaji ni fɛn ninnu bɔnni dabila u la n'i bɛ galabaaraw ni fɛnw kɛ donc i k'a lajɛ ka dingɛn dɔw labɛn c'est à dire ji ninnu bɛ se ka lamara cogo min na mais a kana na kɛ ba jeliba kɔnɔna la fura ɲaga ni fɛn ninnu ni i minɛna la fɛnɛ ɲangili dɔw ka di kan min bɛ se ka i ɲinɛ a kɔ. Voilà, moi je pense que o de y'o solution ye. D'accord. Point laban PK fɛn min ye kungo kɔnɔna ta yiri tigɛ ko niveau ayiwa solution bɛ se ka kɛ jumɛn ye o niveau la. Bon kungo kɔnɔna ni i y'o jateminɛ o fɛnɛ halisa autorité kan ka u jɔ u jɔyɔrɔ la parce que an y'o de fɔ population b'a tigɛ parce que minnu b'a tigɛ u bɛ wari de sɔrɔ a la bon n'a fɔra ko a yɛrɛ dama ka ɲɔgɔn bala la a dɔw la a bɛ marché mais a caman la a tɛ marché mais autorité de bɛ se ka bɛɛ bala la donc ne fɛ autorité bɛ ka dɔ kɛ mais u k'u cɛsiri halisa donc u bɛ baara min kɛ la u ka dɔ fara a kan donc yiritigɛ a ka jɔ yiritigɛ ka jɔ donc yirituru ka caya yiritigɛ ka jɔ c'est à dire minnu bɛ yen n'u bɛ yiri ninnu tigɛ n'u bɛ u dahirimɛ n'u fɛnw sɔrɔ a la donc gouvernement yɛrɛ k'a lajɛ ka fɛn dɔ projet dɔ ni fɛn dɔw ɲini u ye pour que u bɛ se ka bɔ a la voilà donc u bɛ se ka bɔ a la cogo min na pour que yiri ni fɛnw bɛ se ka caya yiritigɛ ka jɔ parce que ni yiritigɛ ma jɔ fɛn dɔ de bɛ yen olu dahirimɛ bɛ yiri ninnu na n'o ye an ka baganw ye donc o bagan ninnu bɛ taa u bɛ la si la tunu bon n'olu si la tununa donc fɛnw sababu bɛ ɲɔgɔn na quoi donc o de bɛ na ni gɛlɛya caman ye hali sanjiko gɛlɛya ni fɛn caman b'o la voilà mais ni mɔgɔ min bɛ wari sɔrɔ a la misi kunta a ma nɔgɔn ale ka dabila parce que ale tɛ nin si ye quoi ale tɛ nin si ye voilà moi je pense que autorité kan k'i jɔ i jɔyɔrɔ la pour que caman ka b'o la. Mais o yɔrɔnin na sisan est ce que ni gouvernement ye politique dɔ bila en place parce que ne b'a ye n'u ye maa min minɛ yiri tigɛ la o bɛ amande de bi o kan k'a ka wari sara wari in dun a tɛ se ka yiri in remplacer est ce que ni maa min minɛ la n'u ye politique dɔ bila en place n'i minɛna ka yiri kelen tigɛ i ka yiri 5 turu k'o kɛ sanction ye est ce que o fana tɛna kɛ solution dɔ ye an ka kungo ka balo ka ɲɛ. Non Sidi ni hakilina ka ɲi kojugu i b'a dɔn i filɛ ka min fɔ nin c'est à dire jamana bɛ baara ni hakili de ye. Jamana bɛ baara ni hakili de ye hakili b'an ka autorité la mais wariko in i y'a fɔ cogo min na wariko in parce que u bɛ wari sɔrɔ a la n'u minɛna u bɛ wari sara u bɛ bila donc hali e yɛrɛ minnu bɛ to k'u dénoncer a b'i saliya voilà parce que n'i y'a ye mɔgɔ bɛ gɛlɛya lase kungo kɔnɔna ma donc e b'a dɔn a bɛ bɛɛ affecté ni e taara ka t'u kɔfɔ donc i b'a sɔrɔ faama minnu minɛ n'u ye wari sara u bɛ tila ka bila. Donc i ye solution min fɔ nin ye gouvernement kan ka politique dɔw de kɛ politique min bɛ se ka a dabila i b'a fɔ ko i ye yirituru min fɔ n'i ye yiri kelen tigɛ n'i ye temps turu dɔ la donc i ka san kelen suivi kɛ ka o yiri ninnu lakɔlɔsi moi je pense que o b'a to i b'a dabila o ni o ko kɛra sa k'o bɔ a sira fɛ ni hakili la yiri bɛ caya en même temps mɔgɔw b'a tigɛli dabila effectivement hakilina ka ɲi d'accord ayiwa dɔn tɛ tɔ ko la an ka jɛmukan kɔni sera a kuncɛyɔrɔ la ka ban ayiwa an bɛ kuma kuncɛ kuma di ma ale ni ladilikan laban bɛ bolo ka ɲɛsin an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma. Ok kuma kuncɛ kuma na n bɛ dugawu kɛ jamana ye parce que an bɛ wagati min na sisan an bɛ transition na an bɛ dugawu kɛ ala ka transition ala ka baara latigɛli fanga d'u ma ala k'u se a baara kɛcogo la jamana kɔnɔdenw bɛ min ɲini vraiment ala k'a to minnu b'an kunna u ka se ka a bɔ a sira fɛ donc o de ka fisa bɛɛ ma o de ka ɲi jamana yɛrɛ ma donc an bɛ foli d'u bɛɛ ma u bɛ cɛsiri min na u ka dɔ fara a kan voilà donc o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen n bɛ foli di teleso yɛrɛ ma k'a daminɛ ɲɛmɔgɔ la ka na baarakɛla tɔw bɛɛ lajɛlen na
parce que ni émission na ɲɔgɔnnaw de b'a to ni jamana kɔnɔdenw bɛ kunnafoniya minnu bɛ yen n'u tɛ fɛn caman dɔn an ka jamana koɲɛkow la donc émission de bɛ kɛ sababu ye k'u bɔ a kalama donc o la an bɛ foli belebeleba d'u ma ani ka laɲini an minnu bɛ ka an lajɛ nin wagati in na donc u k'a dɔn k'a fɔ diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn n'u b'a kɛ fo ka taa sɔrɔ u bɛ sigida min kɔnɔ sigida a lakananen don ni a lakananen tɛ baara in si tɛ se ka kɛ donc u k'u cɛsiri u ka sigida lakana na vraiment o de bɛ ne fɛ ka fɔ bɛɛ lajɛlen. D'accord. Ayiwa Bekai Kamara an ka foli b'i ye ka sɔn ka na an ka wele jaabi o ye baara ye maa bɛ fo baara min na an bɛ an filɛbaaw ladɔnya ani Bekai Kamara de tun bɛ baro la Bekai Kamara ale yɛrɛ bɛ environnementaliste do parce que a bɛ émission dɔ yɛrɛ animé radio Tisa sanfɛ donc fɛn min bɛ sigida lakanali ko fɔ ayiwa an ye baro kɛ o de kan sigida lakanali parce que an b'a fɔ ten ko hakili ɲuman o bɛ sɔrɔ farikolo ɲuman de kɔnɔ farikolo ɲuman o fana tɛ se ka sɔrɔ n'a sɔrɔ sigida lakanalen tɛ dɛ ani sigida lakanalen tɛ a bɛ na ni bana ye o de la Mali yɛrɛ y'a don a ka constitution kɔnɔna na ko sigida lakanani o ye bɛɛ lajɛlen ma wajibi de ye bɛɛ lajɛlen kan k'i occuper sigida la non seulement minnu bɛ mara la olu kan ka kɛ wa an minnu ye maradenw ye an fana kan ka kɛ mais an y'a lakɔlɔsi k'a fɔ bi na jamana kɔnɔ maa si tɛ k'i ka kɛta kɛ wa bɛɛ bɛ maa wɛrɛ de jalaki ni population ɲininkara b'a fɔ gouvernement nɔ don ni gouvernement ɲininkara olu fana bɛ fɛn wɛrɛ ta k'a fɔ la donc o de kɛra an ka hakili jagabɔ ye barisa an ko Mali kura donc Mali kura tɛ dɔwɛrɛ ye o nin fɛn minnu bɛ sigida kɔnɔ n'a man ɲi an ka se ka hakili jagabɔ kɛ an ka se ka anw yɛlɛma o de ye baro in yɛrɛ sigikun ye an ka foli bɛ ka di aw bɛɛ lajɛlen ma ka Bekai ka i fo tuguni an ka wele jaabili la équipe technique la régie kɔnɔ Fatumata Jakite ale tun bɛ yen nɔ an b'a laban ka dugawu kɛ Mali ye i n'a fɔ yɛrɛ y'a fɔ cogo min na Ala ka Mali lakana Ala ka bɛn ni kelenya sabati Mali kɔnɔ Ala k'an bɛn ni jɛmukan ɲɔgɔnna wɛrɛ ma wassalam.